Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ k'a ka baaraw bila ni k'aw sigi Bɛlɛdugu jabaranin kɔrɔ k'an ka kunnafoniyaw makɔnɔ ani ka u lamɛn. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lajɛliko ɲuman ni aw ka lamɛniko ɲuman na. Ni ye aw ka bamanankan kunnafoniw lase waati ye aw ma bi. Halisa an bɛ sigi ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Bɛlɛdugu jabaranin sanfɛ. An bɛ fɔlɔ k'an ka kunnafoniw dayɛlɛ ni ka aw ladɔnniya k'a fɔ lɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ayiwa fɛn min ye jɛkulu min ni an ko a ma nanzarakan na ko Front du refus de la mise en œuvre de l'accord d'Alger olu ye kunnafonidi kɛ ni kunnafonidilaw ye walasa ka se ka kuma fɛn dɔw kan. Ayiwa Bɛlɛdugu jabaranin tɔgɔ la Daniel Pujugu ale ni Isa Barajan olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan. U ye min sɔrɔ ka di aw ma an ka jɛ ka o lajɛ. Front du refus de la mise en œuvre de l'accord Duguti sɛbɛn o ye jɛkulu ye jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ ko dɔw tun bɛ Mali kan o ye jumɛn ye Mali tilali n'o ye sababuya bɛna bɔ sɛbɛn na a bɛ fɔ sɛbɛn min ma ko accord d'Alger accord issu du processus d'Alger o mun ye waleya mun tara k'a sɔrɔ an binnen don sen b'an kan kan 2015 a taara ni mɔgɔ ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta n'a ka régime ye minnu kɛra tabaw ye olu yɛrɛ ma se ka a waleya an ɲɛ bɛ mun na nin wagati laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 16 gouvernement de transition mun nakun ye ka élection organiser ka bɛn ni kelenya nati Mali ni ɲɔgɔn cɛ o ye feuille de route dɔ ta n'a bɛ fɔ o ma ko sɛbɛnfura mun kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ ka nin accord in waleya accord in dun kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ a bɛ fɔ o ma ko article 68 de b'a kɔnɔ article 68 kelen t'a kɔnɔ mun bɛ Mali kelenya kuma fɔ article 68 kelen t'a kɔnɔ mun bɛ maliyɛnw arranger an bɛ article dɔw ta bakurubaya la k'o f'aw ye pour que aw k'a dɔn gɛlɛya danger janfa mun bɛ nin accord in kɔnɔna la an b'an pan an bɛ taa article 11 na o b'a fɔ ko autorité intérimaire bɛ sigi sen kan n'u ye décision ta a ɲana o a ma ɲa o Bamakɔ n'an ka autorité centrale bɛ yan décision talen kɔfɛ olu bɛ se k'u hakilina di a kan a bɛ mun wɛrɛ yira tuguni a b'a fɔ an ka polisi minnu bɛ yan olu bɛ dan yɔrɔ dɔw la olu tɛ se ka se yɔrɔ dɔw la polisi dɔw bɛna créer a bɛ fɔ mun ma ko police territoriale o police territoriale ninnu olu bɛna baara kɛ u ka autoritéw ka yamaruya kɔnɔna la wa o police territoriale ninnu par exemple n'u ko Kidali police territoriale sisan o mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Kidali u ko bɛna mun wɛrɛ kɛ tuguni u ko bɛna armée reconstituée fana sigi armée reconstituée an y'an yɛrɛ ɲininka n ko sisan an ka armée ye armée modèle jumɛn ye parce que i mana Mali bataillon fɛn fɛn ta i bɛ taa sɔrɔ fila b'a kɔnɔ maraka b'a kɔnɔ dɔgɔnɔ b'a kɔnɔ mais armée reconstituée ye jumɛn ye ni mɔgɔ 100 don a bɛ taa zone mun na o zone mɔgɔ 80 bɛ bɔ o yɔrɔ la mun wɛrɛ bɛ fɛn in kɔnɔna la tuguni n'o ye aspect illégal yɛrɛ ye an ka constitution b'a fɔ ko tout malien bɛɛ libéré de bɛ na wa malien bɛɛ ka kan i ka droit la ani ka devoir la mais an bɛ mun y'a kɔnɔna la an b'a y'a kɔnɔna la k'a fɔ ni tali bɛ kɛ an ka administration kɔnɔna la mɔgɔ fanba bɛ se ka ta ninnu na a compétence b'u la a compétence t'u la u bɛ se ka ta k'u bila an ka administration kɔnɔna la u b'u ɲana yɔrɔ de choisir ni minnu bɛ yen n'o tɛ administration fɛ nafolo dɔ bɛ ta ka d'olu ma an bɛ mun y'a kɔnɔna la tuguni an b'a y'a kɔnɔna la k'a fɔ u bɛna zone dɔ créer n'a bɛ f'o ma ko zone de développement régional o zone de développement régional ye zone modèle jumɛn ye i n'a fɔ Kidali Menaka Tawudeni olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔgɔ dɔ di u yɛrɛ ma ka tila ka organe dɔ sigi u yɛrɛ tɔgɔ la Mali bɛ tila a ka budget a ka recette budgétaire a bɛ wari o wari sɔrɔ kɛmɛ sara la a bɛ tila ka 30 ta k'a d'olu ma an ka a kɔnɔna ka ca donc an y'o de ye an ko n'an tora tan jamana in bɛ tila an na ni du y'a jateminɛ Faransi nakun tɛ foyi ye Mali la
ni Mali kilali tɛ parce que ni ye France ka politique de ye u mana na ressources nɔfɛ jamana min kɔnɔna la u b'a jamana tila ka état fitinin dɔw b'o la pour que négociation ka nɔgɔya Kidal filɛ nin ye dugu jukɔrɔ fɛn na Kayi ni Sikaso kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ Kidal ye 3e ye dɔw yɛrɛ ka jate la dugu jukɔrɔ fɛn min bɛ Kidal yɛrɛ a tɛ Kayi ni Sikaso parce que n bɛ se k'a fɔ fo 30 fo 40 ɲɔgɔn na diɲɛ mago bɛ fɛn fɛn na bi a bɛɛ lajɛlen bɛ yen n'o ye coltan ye ni téléphone tɛ se ka marché o kɔ n'o ye pétrole ye n'o ye ji ye n'o ye uranium ye n'o ye mirabiti ye n'o ye selzium ye n'o ye zinc ye n'o ye or ye n'o ye diamant ye n'o ye a ka ca a bɛ se fo 50 la et Kidal sigilen don ji mun kan le plus grand bassin d'eau douce au monde Kidal sigilen don de kan a y'a fɔ fana de façon stratégique yɔrɔ dɔw bɛ nord la n'i y'a contrôler i bɛ se k'i to yen ka diɲɛ fan bɛɛ la sɔrɔ nɔgɔya la n'o ye Thessalite base in ye donc France bɛ o de kama u bɛ fɛ ka na minorité nin dɔ bɛ yen minorité mun reconnulen tɛ hali Touaregiw yɛrɛ fɛ minorité mun reconnulen tɛ hali arabuw yɛrɛ fɛ u bɛ na o minorité ninnu de ka hakilina ta k'a imposer an kan pour que k'an ka jamana tila ni dun y'a jateminɛ problème bɛ Mali fan bɛɛ i mana taa Bafulabe mara la bi tɛrɛntanya sababuya la chômage bɛ yen i mana taa Jɛma mara la bi sanjiko tanya sababuya la gɛlɛya bɛ yen i mana taa Ɲɔnɔ mara la bi guerre sababuya la gɛlɛya bɛ yen i mana taa Moti mara la bi guerre sababuya la gɛlɛya bɛ yen maliyɛn bɛɛ lajɛlen kelen donc anw de ko an bɛ wuli ni o ye tiɲɛ ye k'a fɔ constitution de ko k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye hakɛw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye nin sɛbɛn in ka nin bila kɛrɛfɛ u nakun ye mun ye u k'u ɲɛsin u ma autorité kura min bɛ na dialogue national y'a bila yɔrɔ min na o bɛ se ka ta yen ka segin ka se maliyɛnw ma parce que en dehors de l'aspect illégal l'accord là aussi est illégitime a illégitimité a b'o tirer yɔrɔ jumɛn n'i bɛ nin accord modèle ta i ka kan ka peuple de wele à travers un référendum o ma kɛ n'i ma peuple wele i ka kan k'a bila ka taa assemblée la parce que olu de ye peuple ka représentant ye o ma kɛ donc nin accord in c'est illégal et illégitime an kɔni bɛ mun fɔ aw ɲɛna bi anw y'a hakilina sɔrɔ mais f'aw k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ fɛn fɛn filɛ nin ye yan anw kelen kelenna si tɛ se n'an y'a to jamana in tilala anw tile la n ye n kali ala la n b'a fɔ bɛɛ an ti salatu tigɛ n'an bɛ salatu tigɛ don min ala t'a ɲininka i ye mun kɛ diinɛ baara jumɛn kɛ ala t'a ɲininka i ye mun kɛ sari ɲɔgɔn hadamaden ɲɔgɔn dɛmɛli la ala b'a ɲininka de e y'a to kun jumɛn na mali tilala k'e ɲɛ wagalen to donc ala kana to mali ka tila anw tile la ala kana to mali ka tila an ɲɛna de façon ramassée bon n bɛ fɛ ka nin de fɔ. halisa kunnafoni kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye projet dɔ ale baaraw kurumu karili kɛra an ka yɔrɔ la ni an k'a ma ko AGT kan min filɛ nin ye bamakɔ ni projet in hakilina tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye ɲagatabaliya o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ni ka ban mali kɔnɔna na bɛlɛdugu jabaranin tɔgɔ la min sɔrɔla a ko kɛnɛ kan an ka jɛ ka o lajɛ. ɲaginibaliya bɛ ka caya an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ni dun ye kojugu kɛ a kan kan i ka ɲagi o hukumu kɔnɔna na projet dɔ kurumu karili baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ la ni an k'a ma ko AGT kan walasa ka se ka ɲagibaliya ni ka o kɛlɛ ka bɔ mali kɔnɔna na. an ye nin ɲɔgɔn ye in boloda bi pour que an bɛ se ka kunnafoni di jamaw ma projet in ka laɲini ye mun ye projet in bɛna baara cogo jumɛn hali projet in a bɛna baara bɛna kɛ wagati jumɛn kɔnɔna na ani projet min fɛnɛ musaka min b'a kɔnɔ an y'a bɛɛ fɔ bi donc kɔfɛ ni o kunnafoni dira a ka kan mɔgɔw ka projet in dɔn parce que nin t'anw ka baara fɔlɔ ye depuis crise in daminɛna an bɛ wulikajɔ la an ka wulikajɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye pour que ɲaginibaliya dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na a ka ban yɛrɛ pewu mais an b'a dɔn a ka ban o tɛ siɲɛ kelen baara ye dɔɔni dɔɔni a bɛ nɔ bɔ a la donc a bɛ ɲaginibaliya in de kan projet in b'o de kan a ka laɲiniba yɛrɛ min ye ɲaginibaliya bɛ ban cogo min na mali la an bolo pour que ɲaginibaliya in ka ban a ka kan minnu ye kojugu kɛ minnu ye dankari dɔw ka adamadenya la u ka kiri u ka kiri ka tigɛ n'u ka kiri tigɛra u ni min ka kan o ka fɛn victime fɛnɛ n'u ye adamaden minnu dankarilu ka adamadenyaw la olu fɛnɛ ni min ka kan o ka kɛ donc o de y'an ka laɲini ye bi à travers ce projet là kumakan laban o ye halisa welelemada ye k'a fɔ ko bi bi na an bɛɛ ko mali ye sigikafɔ jamana ye an bɛɛ ko mali ye sara jamana ye an ko fɛnɛ mali ye jamana ye fɛn min k'an sɔrɔ kɔsɛbɛ na an n'o man kan parce que an maliyɛnw bɛnnen don donc halisa pour que bɛn ka sabati
an bolo ni baara ma kɛ justice kunda a bɛ gɛlɛya bɛn bɛ sabati cogo min na Mali la et pour que bɛn ka sabati justice ka jɔyɔrɔ fa pour que justice ka jɔyɔrɔ fa ko jamana ɲɛmɔgɔ fana ka moyen de di justice ma pour que u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa cogo min na n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye kɔlɔlɔ minnu b'an sɔrɔ an ka crise kɔfɛ dɔ bɛ bɔ a la donc o de y'an ka laɲini ye bi. An bɛ a yira u la k'a fɔ ni projet in hakilina bɔra Avocat Frontières Canada fɛ, Fédération internationale pour les droits de l'homme, Association malienne des droits de l'homme, fo ka taa se Amnesty ma, ni a kasabi bɔbaa ye Union européenne, ni a bɛ t'i jɔ wari miliyɔn 2 la, ni o bɛ bɛn an ka CFA wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 ɲɔgɔnko ma. Jɛkulu min bɛ nɔ ni an k'a ma ko M5 RFP olu ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye ayiwa u ka ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana bɛ lahalala min na nin waati in na ka se ka kuma ka kɛɲɛ ni o ye ayiwa fɛn min ye Bɛlɛdugu Jabarani ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan min sɔrɔla a kɛnɛ kan an ka jɛ ka o lajɛ. An ko fɔ faso de ka yɛlɛma o baara in denmisɛn jɛkulu dɔw wulila kolonɛli jɛkulu ko olu nana an ko kɛlɛ o hɔrɔnya kɛlɛ o fasoden ɲumanya kɛlɛ o danbe kɛlɛ ko olu nana o kun cɛ ko ka wasa di maliyɛn denw ma ko yaasa Mali kura ka jɔ olu de y'a fɔ dɛ anw ma fɔ o de la kuma min na ni ko in kɛra an bɛɛ bɛnna ka ko coup d'état ma kɛ koyi ko parce que Mali jamana kɔnɔ maliyɛn filitigiw ye maliyɛn dɔ de ye olu de bɛ san kɔrɔ olu de bɛ tile kɔrɔ k'an tanga ko an ka bɔ k'u kɔkɔrɔma don nin wale in na o de la le 18 août anw bɔra tuguni ka taa monument de l'indépendance la k'u soutenir diɲɛ bɛɛ kɛra seere anw ma dan ma anw tilara tuguni an y'a fɔ an ka kumakanw na ko anw ni ninnu bɛ i n'a fɔ fogofogo 2 farikolo kelen kɔnɔ anw tilara k'a fɔ ko anw ni ninnu bɛ i n'a fɔ adamaden sen 2 kinisen ani dumansen anw tilara k'a fɔ ko anw ni ninnu bɛ i n'a fɔ Lasinɛ ani Fuseni nin bɛɛ kun ye jumɛn ye k'a yira u la ko ŋaniya ɲuman de bɛ anw na ka ɲɛsin olu ma Mali kura ko min ni an y'a boloda yaasa an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka faso bɔ kumasuli la k'a se kunkɔrɔta ma nka o nana laban mun na anw nana ye yanni olu ka wuli k'u ɲɛsin jamana bɛ ka tila an bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna an bɛnbakɛw ye jamana min hɔrɔnya a ka yɛlɛma hɔrɔnya k'a minɛ k'a d'a ma 1960 ni cɛfarinya ni kelenya ye ka jamana in k'a kɛ jamanaba kelen ye mais anw ɲɛ b'a la bi o bɛ ka tila an sigilen ɲɛna o de la M5 jamakulu an ko a sera sa an k'a fɔ Lasinɛ ye ko a sera dan na a sera sa an k'a fɔ kinisen ye k'a tɛ se ka taa ka numansen to n'o y'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ farikolo kelen na a sera sa an k'a f'u ye ko anw ma fangakɔrɔ in kɛlɛ k'u ka bɔ an ye koyi anw y'u kɛlɛ de k'u ka tilen ka kiiri tilen mais an ɲɛ bɛ min na bi a bɛ i n'a fɔ jamakulu min b'a la ni olu tun bɛ ka balo faso tɔnɔ la o mɔgɔw de falenna mais kɛwale ma falen anw ko kɛwale kura de o de la n'an donna kɛlɛ la ko Mali kura o yɔrɔ la an b'an profiter k'a jɛya bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Imam Umar Jara seconde kelen minute kelen an ka vision an ka hakilina an ka laɲini a ma yɛlɛma M5 ka wuli ka jɔ la wa a ti yɛlɛma inshallah fo an ka se Mali kura ma n'a ma ɲɛ ko olu nana k'u ye transition sigi u ko k'u ye kɛlɛ kuncɛ président min ka d'u ye u y'o ta anw ko k'an ta ye Mali ko ye k'an tɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ la premier ministre min ka d'u ye u y'o ta an ko an ta tɛ Mali ko ye an ta tɛ jɔyɔrɔ ko ye k'an bɛ Mali ko de la CNT min ni débat bɛɛ kan ka kɛ yen laɲini minnu fɔra o yɛrɛ ye hakilina minnu ta charte kɔfɛ sabula jamana bi mara ni fɛn damadɔ de an ka loi fondamentale bɛ n'o y'an ka sariya sunba ye o sariya sunba kɔfɛ
n'a ma ɲɛ an bɛ camancɛ fanga de la o ye fanga ye fanga min ni o y'a sɔrɔ jama ka jɛgɛli ka fanga o ti fɛn kelenw ye donc i b'a sɔrɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu ma tali kɛ an ka sariya sunba kɔnɔ fo bɛnkan ka dilan bɛnkan min bɛna olu ta bala yaasa camancɛ fanga in ka tigɛ latigɛ ɲuman na yaasa an ka Mali kura sɔrɔ n'an k'o ma ko charte kumakan min tar'o kɔnɔ an y'a ye nin fanga ye u ma ba don an ka sariya sunba la u ma ba don an ka o charte min fana tara u ma ba don o la o de la M5 jamakulu an ko an tɛna se ka sigi an tɛna se ka sigi ka o baara ninnu kɛtɔ lajɛ. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na CHAN san 2021 an bɛ taa o kɛnɛ kan ni ka a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Laginɛ denmisɛnw ayiwa olu kɔni ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ ni ɲɔgɔndanba in kɛnɛ kan ni o ye CHAN san 2021 o kɛlen kɔ ka Cameroun denmisɛnw ni ka olu bugɔ 2-0 ka taa Laginɛ kanu na ayiwa ni sebaya in bɛ kɛ sababu ye sa ayiwa Laginɛ denmisɛnw olu ka fɛn min ye jɔnjɔn sɔrɔ ni an ka ma ko médaille de bronze ayiwa u ka jamana tɔgɔ la an bɛ foli di u ma ayiwa u ka nin sebaya in hukumu kɔnɔna na halisa farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ taa fan wɛrɛ fɛ fɛn min ye Maroc denmisɛnw olu kɔni ye sebaya sɔrɔ ayiwa Mali denmisɛnw ka 2-0 ayiwa o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Maroc denmisɛnw olu kɔni kɛra ni ɲɔgɔndanba in seba ye ayiwa baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra karido février kalo tile 7 san 2021 a kɛra Cameroun jamana na ni an b'a fɔ ma ko Yaoundé ni o ye faaba ye o bɛ a to sa fɛn min ye Maroc denmisɛnw olu ka kɛ ɲinan fana ayiwa o seba ye ni k'a sɔrɔ san 2018 na o kɛra seba ye ka tugu ɲɔgɔn na an bɛ foli di fɛn min ye Mali denmisɛnw ma Bɛlɛdugu Jabarani ɲɛmaayaso ani a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ko fɛn min ye samata sɛgɛw ye ayiwa k'u ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma u ka cɛsiri la u ye baara min kɛ ka se fɔ sisan ma nin farikolo ɲɛnajɛ in de bɛ dasigi aw ka bidon kibaru la min sera k'a sɔrɔ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ɲɛmaayaso fɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lajɛliko ɲuman ni aw ka lamɛniko ɲuman na su hɛrɛ Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni wɛrɛ aw k'an bɛn o kɛnɛ kan